الله القائل في محكم تنزيله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر أم يلا تنوك ولي من دونك صل على ربك ني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلو أني ما من تقولوا لاني بارا من كلي فوق سيدون لبما على قننا وبلا جلين يولا كوفام باو فلكن من دمنا كشي أتمنى هنا على بني بركاي بدين تبشر فلا جبا مالكو كامباو فوق ولي من دون سانغ أن وتبلا جلينا أو كني من دليلا بجمع كتب جم كان كنا أم باولا دنيا كفو أم ببانغونينا كرنغرليانا جنگene bugula mosque shirifienna kabe mekaluma samba fla ani mugani woro kabe silba duma an fana karamo sayyid sharif usman madan haydarade an karamo sayyid sharif ahmed tijan haydaraye silba joko fla silni al islamawiye ninga kutuba min bolla ya fanyo maka ninga kallah ya kantige misralola angaje anga imadofe walhamdulillah ولا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صفوف ولا إله إلا الله والحمد لله رب العالمين الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي قدر فهدى الذي أخرج المرعى فجعلهم غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الله
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت الثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي جعل الأعياد موسما للطاعات والرحمة. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا مثيل له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي والرسول السيد السند العظيم القلب الرحيم وعلى آله وصحابته وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى نور القلوب وراحة الأرواح والسبب النجاة يوم القيامة. أيها المسلمون، إن عيد الأضحى ليس يوم الطعام واللباس فقط، بل هو يوم قرب من الله تعالى ويوم طاعة وإخلاص ومحبة وعفو. قد روي أن رجلا صالحا كان إذا جاء يوم العيد لبس لباسا بسيطة ثم وقف بعد الصلاة يبكي، فقيل له: لما تبكي في يوم الفرح؟ فقال: أخشى أن يفرح الناس بالعيد ولم أفرح أنا بقبول الأمل عند الله. فقال أحد العلماء: إن العيد الحقيقي ليس لمن لبس جديدا، إنما العيد لمن
الوحيد وعطاء الله المجيد. عباد الله، هكذا كانت قلوب الصالحين يهتمون بقبول الطاعة أكثر من مظهر الدنيا. ولذلك قال سبحانه وتعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. أيها المؤمنون، إن التقوى تظهر في أخلاق المسلم، في رحمته بالناس، وفي صدقه وأمانته، وفي عفوه وصفره، وفي حفظ لسانه وجواره المعاصي. قال سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فاتقوا الله عباد الله، واكثروا من التكبير والتحميد، واحسنوا إلى الفقراء والمساكين، وأدخلوا السرور على القلوب. اللهم اجعل هذا العيد عيد خير وبركة ورحمة، وأصلح قلوبنا واغفر ذنوبنا وتقبل منا صالح الأعمال. وصل الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وتابعين له بإحسان. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم، وارزقنا التقوى والإخلاص، واجعلنا من عباد الله الصالحين، وانشر عنا والاستقرار والسلام في بلدنا العزيز مالي. ونقول: اللهم ارحم بعثنا وتولى أمرنا وفق عصرنا واجبر كسرنا واحسن خلفنا، وبلغنا مما يرضيك أمالنا. اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، وارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة نعيم. Alhamdulillah, ambil Allah ta'ala berkata, Allah dia masabai, Allah dia masabai, Allah dia masabai. Lingga buni masabai ode ali. Kalau be alai acama, alai dari sanya wati berjere, soma ali ula. Amshiriya mashite ala yefo akam masaya alladhi masabai abibenge bingadi ayi ala ni selu ke wati de wati minye ala labato wati ala ene wati akajono yo senbanu senjini no selimenu islam ya kono yera sonya dum do ala ani nisoja odu Allah bitam to ala ka barkada am shiriya ko mako ite ala ko akam masala dinota am shiriya kay chabami jama ni ode almujiru min bay no de an kishbay ala ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala ka jonye aka jidenu kishin nema na ala ka barka na ka jidi ko ke ala ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kira so de sanu ana kira jenyo nyumon ani mo nyumon no farada ko kan ni mangay wasin yewi ma bani ala ka ni aw bala jere nyum la ala ka do kolom ni ambe awladi ka yara kul ladino o de ala ni sranye sra set ki ala ni sabo ala ni sranye o de duskun noroye kada saka wa o de farqur la fi ala ni jina alillah haraka ko jara mata sama wa ode ki Israel la hara ki shide ma shi bolo fo mi mo mi ni skul ma sira siti alama aslalo anga do ambi
dumba mina ne o de wele Eid al-Adha ko silba damate ka fo gampari ka fino kurato adamate anga ka fo nyoga ka duminike la anga do siri apunye yera masunya alala afla ni wati dala bato kero la ni wati ni yinna siti ala fe nama geremima nasikiriye kati nyanda akalla horma joka ala fe munu bunya odala ibado ko sebe ala kelime tay dugu do wele la ko ala ka dugu so do wele la ko ala ka so don do wele la ko ala ka don ya ka so ibi dugu soro mi abi jeyne ko ya so be jon tay wa bo to kene fanana wati siti ala tay don ya ala tay me do kerengere la ni ala yere to oye baytullah al-haram oye al-kaaba ko ala ka so وذكرهم بأيام الله كان هتلي على كدونا جادو دو بكرنجر بوتي يسي على ما على يفهمي بنيا وكان بنيا عمرو ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب نبامي على كبويا بنيا ودي على النصرانية ولا بي على كدوم يعني دولا بي بعدين نكون ني أمورك وكانوا يوم عرفة بي أمي عيد الأضحى أمود الله يوم عرفة أنياك كلمة ينجي بيجي كونا على كلا كوتي من قبو كتم عرفة دونكا والحمد لله منهم قرسكالا كيروني وكبطوا على كامله ومنهم فنما قرسكالا سيد الشريف عثمان مدن هيدرا أين من السيمكم كما هو كفر نيوكم كان على ويلي كبيغو دومبا يوانا ما أكنا تمتي كما هو فرنيوم كعلى ويلي أن يركوية كعلى ويلي أنا دوية كعلى ويلي أنا سجداوية أنا جماني أنا إسلامي وبيرويو وأما دندو واتمي الواتي بي والحمد لله نقرأ الله داي هذا يمين دمني سنما ربي أنا فرنيوم كأو كلام كشيء فلم سيد الله خنايا والحمد لله لكنه قبلنا أبارا يوم يومنا أولي على تنوي كفون الدنيا كانت من وانقل أدول الآية والتشريعي من دون نون على النون ميا كك على بركة الدنيا ولا هو في القرآن الدنيا دمر نون بل سرنا على لا أدولنا بالبرد أن يرجع على ما عن الدسكون سنويني إخلاص يفهم فينجي كنا سو شيطان يروح كيانا كنا سو مغوبا فو عيد مينجي أي سو كلا بكا دوكو إيدي في دوكي أي ورد كلا مغون يونتي بكا دوكو إيدي دو أي أندا فاتي نفاني أبي نفاني سو بدي منو ما ويفا ورد بدي منو ما وكم مساكا بسرو نغا إيكا سرو تاي مويا على بما كي إفنا بدو سرو إيد مي تغير بيفي كونا يا كي ياكسنا ayakla ngani bi fe okado anyakla de la wa abana yuratibul la odala abi fe mi donge ayake ala kama abin nafa odala tuskun jeli ode ikhlas wa yawm al mahabba nyon kan don ka fo ambe ka fara nyon ka ta wanzante anga ka fo nyon ka seni nyon fe ka nyon hatli jigi imamu kabla nyefe ka takku yafla lasi ninu munge ka an kanu nyona wala afle odo la wa yawm af ani ya fa nyoma do afle ya fa nyoma do la ko anga ya fa nyoma keta wala feminu ngera anga ya fa oluma oti fara nyonka pio fo kuma do la ka do nyonga shida o ola ka to o seni dulu ndagora o de kama ya fa nyoma o de la hali anyira fe ya fa ododo amba kete duwola banga duwola na odala angote akana ke duwoye la darate na bi bodala o kasura sabatra duskuna o chena amaka yafa nyini nyonfe kelewo yafa fena sabatinande ebi mika yafa de ko ki nyona na kana so o bonyonguma o nyona ngore o de yafa minelai ona asuya de awi ni watina ko seli ambi odala ni ko seli bay ci da ko bay amma fulala min seli do sira ala ko te fi daga bana do abi fi la dala tando do kana jo
seli bañe ko yana ka sega kaso abi joka kashi kosbe alaka seli be ke mo ko gerala ni ngoro idi ni soja do ya faraha do na ebna jo seli ma ba ni jo kera ka kashi ako naman kashi kundo ne ka kashi kunde ye ka ye ko seli do o be ni soja le do ko seli frère mais ka sɔrɔ ale ma dɔn ale ka baara ninnu bɛɛ n'o ye tɔ ala ɲɛsiranɲɛ min kan ka kɛ seli la ale t'a dɔn o minɛlen don ala bolo fɔlɔ o kamanagan de b'ale kasi ale ti sama yeta in nɔfɛ ale bɛ sama nafa de nɔfɛ o de la kuranɛ ayɛ jɛlen bɛ yen ala ko ale ala bɛ minɛli kɛ ka bɔ mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu siranna setigi ala de ye. O de la hakimu dɔw b'a ka kumakan na a ko seli a hakika yɛrɛ ko ne ni e k'a dɔn ko fini kura don tɛ ko seli hakika ye jumɛn ye ko o de ye ka siran kunbɛn don ye sabu san ka yɛlɛma o yɛlɛma i ka seli sɔrɔ o seli sɔrɔ i bɛ ka majanya mun na nin diɲɛ in na i bɛ ka masurunya mun na i ka ala la kaburu dunya kɔnɔna na lahara kiyama jɔ i bɛ ka surunya o de la seli o seli dɔ bɛ ka bɔ si la. O la ko a kan ka hakili jigin fɛn min na o y'o de ye wa k'an su ka kɛ mun kan wa tɔɔrɔlahi majid ani alaba o labatuli o la ka surunya k'a fɔ ala de ye masaba ye mate ale kɔ wa b'o cogo kelen na ale de ye se bɛɛ lajɛlen tigi ye ka yira ne na aw la ko ala ka sira ye min n'an bɛ k'a fɔ ye cogoya tɛ a bɛ ye baara kɛtaw de la cɛ dalannen na cɛ ka laadiriya la cɛ ka tiɲɛfɔ la cɛ jogo la ani a mɔɲɔgɔnw cɛ ani ala ye seke min ye a ka hinɛ fantanw na o de ye ala ɲɛ siranɲɛ ye wa ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ko ala bɛ bɔnna kɛ o silamɔgɔ ye a bɛ garisɛgɛ la tuma dɔ la e yɛrɛ kun tɛ min nata k'i b'a sɔrɔ a ye siran ala ɲɛ a ka ala wele caya ni takbiraw ye ni ala bonya fɔli ye ani hinɛ ye fantanw ni dɛsɛbagatɔw la ani ka doli kɛ dusuw na nisɔndiya la nin donba in na ni o de ye hinɛ minnu bɛ kɛ saga minnu bɛ faga sogo tilayɔrɔw de b'a la e bɛ dɔ min ta i n'i ka denbaya ye ani dɔ min ni o fana bɛ di sigiɲɔgɔnw ma ani dɛsɛbagatɔw dɔ min bɛ di olu ma hakili ka to nin na ko nisɔndiya don don ni e nisɔndiyara a dɔn sigiɲɔgɔnw bɛ yen ala ma bɛɛ ka se kɛ kelen ye ala ye se kɛ e min ye a ye nisɔndiya don dusuw na o de la Seyidi Sharif Usman Madan Haidara a ye nin taamasiyɛn yira dɔ kɛ kunun nin kɛnɛ in kan ni o de ye misiw dili ye k'a fɔ ale ye misi 5 ŋaniya mɛ n'i y'a sɔrɔ sagaw donna don hakɛ min kɔnɔ ala de b'o dama dɔn nka ka tila ka misi 5 ŋaniya cɛ dɔw sɔrɔla fɛnɛ ka fara a kan k'a fɔ an b'i dɛmɛ nin baara la wa ne de ye nafakɛlan ye jɔnw ka nisɔndiya bɛɛ ka nisɔndiya dugu la o la bɛ surunya ka dugawu kɛ an yɛrɛkun ye ka dugawu kɛ an ka duw ye ka dugawu kɛ an ka sigidaw ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye n'o ye Mali ye bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ waati min na bi waati gɛlɛn don an bɛ 2026 an b'o de la seliba o la bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ ka tɛmɛ kankun min kan a ma nɔgɔn o la an bɛɛ kan ka kɛ ŋaniya ɲumantigi ye ka dugawu kɛ an faso ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye hɛrɛ sɔrɔ la ani degun minnu b'a kɔnɔ o degun weleli la hakili ɲumantigi bɛɛ hakili ka kan de ye nka bɛɛ n'a cogoya don nka minnu ka miiri tɛ faso in ka lafiya ye an b'a fɔ ala k'u dɛsɛ ala k'u dɛsɛ nka minnu ka miiri ye faso in ka taaɲɛ n'a ka hɛrɛ in yɛrɛ bi ala k'olu de se ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ basigi hɛrɛ ala k'o nati jamanakan ni jɔrɔ minnu bɛ yen yɛrɛ bi ala k'o bɛɛ lajɛlen wuli ani an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ ani silamɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala k'o k'a ka alaya kama seli caman bɛ ala bolo k'o yira an na hɛrɛ la ala k'o kɛra ala k'o k'a ka alaya kama ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
alhamdulillah wa sallallahu ala muhammad wa ali muhammad. Ka ala fo ka ala barkada kishin nema chama ko nyini ala bula ko ke ala kiraba kan ni muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira su dinga sanu ani kira je nyogo nyuma ani mo nyuma minu faralo kan ni nyuma ngey fo ka se nyewli ma bani ne ala fe ala ka neni aw bela jelen yola alhamdulillah biye dombay ni ode wele ko seliba idil adha wala sagafa kalo walma aseli ambi ode la ni beka ni soja fantan kono be fa sabu feminu do fo mo ka fam koro de bala nafaw de ba ala saga min bi faga a joli kurana yɛrɛ kɔnɔ a tɛ se ala ma joli tɛ se ala ma bɛɛ b'a dɔn an bɛ fagali min kɛ ala tɛ mɛ an yɛrɛ kun don ka an yɛrɛ nafa ka dɛsɛbaatɔw nafa e bɛ Maka lajɛ mɔgɔ miliyɔn de bɛ hiji kɛ yen a bɛɛ bɛ nin faga ala ye mɛ i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ bɛ dun a la hali agence minnu ni u bɛ taa an yɛrɛ ka agence an bɛ taa saga hakɛ min bɛ faga a ka mɔgɔ 100 yirika a saga min bɛ faga mɛ a yɛrɛ min dun a tɛ se ka hali saga 100 bɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ 100 yirika de bɛ yen saga damadɔ de bɛ taa ka dun mɛ tɔ bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ala ye min fɔ a dabɔkun ye min ye fantanw dɛsɛbaatɔw bɛɛ ka nisɔndiya sɔrɔ bɛɛ kɔnɔ ka fa ka bɛn a do i ma kun ni nafaba min dɔ bɛ a la o ye nin ye wa sanjankow don hali Maka a saga ninnu tun bɛ na fo an fɛ Mali jamana ninnu kan yan mun kosɔn ka se ka fantanw nisɔndiya o la fɛn de don fɛn min hakililajigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ o fɛn belebeleba o de an filɛ a la o la an ye o de fɔ an ka bi khutba la ala sɔnna an selila sirifila misiriba kɔnɔ yan an y'o de fɔ seli kun dama tɛ n ka fini kura don n ka dumuni an ka dumuni kɛ la yɛrɛ surunya de don ala la jɔn ni a ma ka surunya ka se ka surtout an y'a de fɔ fɛn fila tɔ'a wa a b'o kelen fana na ani ka nisɔndiya sɔrɔ o la alhamdulillah a fɔlɔ o de ye hali bi jɔn an ka segin ala ma ka dɔn ko se bɛɛ bɛ ala in de ye wa puis a bɛɛ bɛ laban o setigi in de t'a la o la seli nafa min b'a la alakiraba a ye an kalan minnu na ni o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ka nisɔndiya don ɲɔgɔn ka sow kɔnɔ min fana bɛ yen o de ye yafa ɲɔgɔnma ye a hinɛ ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma fo an jangato nin na kɛnɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔ ko i tɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ hadamadenya kɛ man di a kan o la fo yafa yɛrɛ de ka kɛ e sera ne ma ne sera e ma an ka bɔ an dusukun na ka ɲɔgɔn minɛ faso yɛrɛ bi n'o ye Mali ye an bɛ 2026 de la a mago bɛ fɛnba min na o de ye nin ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma ka don da kelen ka bɔ da kelen o la an fana bɛ o wele da nin selidonba in na k'a fɔ an bɛɛ ka kɛ o faamuba ye an bɛɛ ka don da kelen an bɛɛ ka bɔ da kelen siya ko t'a la diinɛ ko t'a la couleur ko t'a la mɛ an bɛɛ ye fasoden kelen de ye o la an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛ ala k'a sabati an fɛ yan hɛrɛ ala k'a sabati an ka jamana kɔnɔ ala k'a sabati Mali a n'a kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ ani diɲɛ silamɛw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka hɛrɛ se an bɛɛ lajɛlen ma n'ala kira hɔrɔma ye nin ye sirifila Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale ka denbaya a ka folikan ye ka ɲɛsin an balima silamɛw bɛɛ ma nin seliba in na ko san caman bɛ ala bolo ala ko yira na hɛrɛ la wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni da bi dan sigi bi juma kutuba la an ye min sɔrɔ ka bɔ Bangoni Janginɛbugu la mosquée chérifienne na ka kɛɲɛ ni seliba ye an fana karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Madan Haidara de an karamɔgɔ Seyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara ye kutubaba min kɛ ni alisilamɛw ye ka bɛn seliba don ma kutuba min bolila yafa ɲɔgɔn ma ani koto ɲɔgɔn tala la an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ seliba caman bɛ ala bolo ala ko fara ne na o bɛɛ lajɛlen si kan dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na ala ko minɛ an faso Maliba ma cɛ bɛɛ ni kan bɛ ala ko sabati a kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil maqam Seyidi Sharif Usman Madan Haidara si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.